Kanya wolonfla sangata ani woro osira studio ba mi da konnala renouveau kanu makaw awni nyakontuma ka kenyani aka wakati chuko yayi maliko no ani maliko ka maoma sorolenu awnani wakati konnala ame befo ka bela jeli wale ni mandon ko beki bisimla renouveau matin kan renouveau sogomada kuna foni ni kene sigilenye folini wale nyumandon obedi ankanu makaki lingilina bela jilima au munumbe akadanada renouveau telekan wala sa awasika kuna foni jelin soroka autofo au sigarola koni kuna foni dugu jelenye au yetukuni biye arabai desamuru kalo kilemuka ani kononton samba fla ani mugani kele au ni sonjale ina fo dontola ambe au bisimla angani kene sanuma banka kuna foni sanuma odorone besoro ni kene konala ola solika wulike bakaw anga flibe awi mamunumbe na ku sera uga barake rola uga telo were nouveau la ame awfo amunumbe an la jeso kon nawla dongodo anga flibe aw bela jelenye lambe baka jamakulu antenyina awfo ne ko dongodo amana sigi kenen kan akaka anga akwa fulike radio renouveau la me baka aw ni sokoma ko lino awna nga bololo sera awfe renouveau télé renouveau page sans fait antenyina aw ko dongodo ame akwa fulike ko beki bisimla bi araba renouveau matin ale keneka anga dibila barake bakaw anga foli belebele babe oluye labe on bela jele sabatira soni amena do kuna foni konna la kuma so konna no amma flabe amadu el konari ka faranere ka amadu ko be to godi alhamdulillah aywa sambe ki sense 2021 be ki sense ngase akunche orola kuma de kadi awye kaba 2021 bana ay zama ba ay atoy cliff fly amabane musalaka de kadaw musalaka ta amaba toy cliff fly voilà et puis au cliff lobby ala de polo shima de boy fait quand que 2022 kona nyolu signature no fonge kaba antlaro la kaba 21 al bye bye bana mena avec chobedi ami ala tano 2021 2021 uye chwaba mizoro no yuka corona ka virisi ko aleni anfara anya fara yu senu de mairake uniche uni baraji ukata 2022 za anga kokra udamene wasa ando fana ngatlo ye bo dekere kra ka bo wasa yele makado kola anga jatimine chaman kola bajite alaka 2021 ira ana hereni badina folo alaka anfara yi bagaw kan abe chogodi ami alafo o jarani iredu alaka tanu jidi me ala tanu bi arabaye o do benadu kuje kano arabaye donye anga tabia oni la dawla ibaye sonu ni seko no stratege kan do krangere ni do adamana mina fendo be ka le do tige do to ani fedo erebe do to du arabati son du kelima kuma arabai do mbai bamana ama bona otonye fie aywa obe anga lada koro obolu ko fo orola ambe anga lada tibu bela jelen fo dinenye maw anga fulibe obela jelenye bi araba desamuru kalo klimuka ani kononton renouveau matin la selube na bulimunun kan anga bakuruba olu flenier klefla olu kelen koro assise nationale pour la refondation ni oesiki ka fo bay mimika ke enferno maliko nala aywa klefla baraw ko fe ka dona finalement mamunu mason chugoya shila ka usein ni sigi ka fo bayna mimba to takabolo be sega yelema enferno maliko nala ola isa kabasidibe alebe na kuma oka mamunu mason ku sindo assise barawla ani akunye jumeye uyero bolo kababe na nyefolike oka affaire Wagner ni obetalike rusika uka kenyere yede la kanaje kulumi ni afora ko olube nale enferno maliko no fochuga werela do yere ayira ka fokube enferno maliko no kaba omena nyiningal tenku dauda kindala alemiye spécialiste okoko nyawla akasika nyefolike ani okoka Mahamadou Kan kabora jo kledula awni alefene na nyogala soro kasika aklanta di ama sigika fokan mimesena enferno bamako seisebe konnala ni oye assise nationale Amadou El Konare donc ibarube alebolo bisogoma ina fo don temeluna kuna foni sega len chamambe abolo koro au shitena na fo au jigi ko kuna foni akuna sirala sori Ibrahim Diallo flake alebe siraba kanola bi araba taninga sigi obe choko di anga siraba kanola awni sori bena nyola soro soni akasika an kuna foni okonyoka kafara okan Alexis Kalamiri alebe bisimila kuna foni gafe munu bola bi araba olunye fura folo la selu olu fene bela jelemeke bi jemukan ale konna la kafara onga don foliduma ale kan sisa amedo kuna funun konna la ni wakati bolu da jowe
sankolo o bena jeya ka nɔgɔ fitini tigɛ kabala mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo nɛnɛ fiɲɛ bena ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min ni a fanga kɔni tɛ bonya kosɛbɛ i n'a fɔ ladalako la mali kɔrɔnfɛ marabolo ka fara an ka camancɛ marabolo kan bi tilega in na olu ka yɔrɔ janfilɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa 9 bɔɲɔnko la ko gɛlɛyaw benana don o la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye mali fantaw fɛ ko gɛlɛya tɛ nana don yɔrɔ janfilɛliw la bi tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye nin ye kayikaw olu ta bɛ kɛ digiri 36 ye kulikoro olu ta bɛ kɛ 34 ye ka fara sikaso kan segukaw ka fara mopti kan olu ta bɛ kɛ digiri 33 ye tombouctou olu ta bi jɔ digiri 30 la gawokaw olu ta bɛ kɛ 31 ye kidal bi tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 29 ye menaka olu ta bɛ kɛ digiri 30 ye tawdeni olu ta bi jɔ digiri 28 na buguni marabolo kɔnɔna la tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 34 ye kucalakaw olu ta bɛ kɛ 34 ye kita olu ta bi jɔ 35 la ɲorokaw olu ta bɛ kɛ 34 ye nara olu ta bɛ kɛ digiri 33 ye Douanzan olu ta bɛ jigin na digiri 30 la san olu ta bɛ kɛ 34 ye Banyangara olu ta bɛ kɛ digiri 32 ye Joyila marabolo kɔnɔna la tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako district kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya dɔɔni fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati tile kɔnɔna la o la yɔrɔ janfilɛliko na siratigɛ fɛ yɔrɔ janfilɛli ma daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa 9 bɔɲɔnko la ko bi tilega in na gɛlɛya fitinin bɛna don o filɛliw la ka sababuya kɛ gɔngɔnci ye tile bɔta hakɛya tilega in na Bamako kɔnɔ o bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 53 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 14 ye wagati boloda cogo ye nin ye bi araba sɔgɔma an y'o de fɔ aw ye renouveau matin kɛnɛ mana sigi aw mago bɛ jɔ kunnafoniya minnu na a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ko bɛɛ k'i bisimila ko kura don kibaru ale wagati sera min bɛna lase aw ma Amadu fɛ ko kunnafoni ale bɛ mɔgɔ fa hali ma dumuni kɛ Amadu i tɛgɛ kɔrɔla falo de bɛ ka wolonbaw ka wolonba depuis sigire bɛ ka wolonba i ma se k'a ɲɛnabɔ halisa wa kɔrɔ ye min ye a bɛ fɔ ko toutes les informations ne sont pas bonnes à dire fɛn bɛɛ tɛ fɔta ye kunnafoni minnu bɛ yen n'u bɛ jamana taa ɲɛ ka maaw bɔ ko kalama k'a sɔrɔ burujali ma kɛ i ma bɔ kunnafoni di sariya kɔnɔna la o tuma an bɛ olu de farafasiya bɔ ɲɔgɔn na baasi tɛ j'espère que i y'a sɛnsɛn kosɛbɛ k'a tɛntɛn ka ɲɛ a sɛnsɛnna k'a tɛntɛn ni tame ɲɛ an b'a fɔ min ma bɛlɛdugu ko mugu tame an y'a tɛntɛn ni o ye an ma klankɛ ni ka an ma warawara ta an ye mugu tame de ta k'a tɛntɛn o kuma fɛn o fɛn mana ta o kɔfɛ o b'a jira k'a fɔ fɔ ni maa min ko sa ko n'o tɛ o dira o di cogo ni o tuma la ne bɛ sira d'i ma i ka tɛmɛ ni kibaruyaw ye tabarikala aw ni ce sanga kɛra 25 ye nɛgɛ kanɲɛ 7 ka nin waati na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɔrɔ tilebinba ani kɛɲɛka aw mana bɔ maliden tɔ ye minnu bɛ jamana kɔ kan ye kuma aw ni ce a ye aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na bakurubaw bɛna tali kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ Irisi ani Mali cɛ kunkan kɔrɔfɔw la min ye Irisikaw ka lasigiden bisimila la minisiri ɲɛma fɛ n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga an bɛna kuma kan bi don kibaru ale kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ ye jamanakuntigi sigi kuma y'a kanu ka se ka musaka min bila dɛmɛ hukumu na jamanadenw ye jatew y'a jira k'a fɔ dugu caman bɛ Mali la yɔrɔ jan fara yɔrɔ suru kan caman ye dɔ sɔrɔ a la ji dili nasiratigɛ la forage min dira n'o ye ji bondo ye o bɛ taa 90 ani 6 ka se 7 bɔɲɔnko ma an ka Mali kɔnɔ nin waati na hali bi baaraw bɛ to sen na an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la kɔfɛ fana ka ladɔnniya k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ dakurunya kelen o ye Camerounkaw fɛ o taali la Mali lapasali jonjo drapeau tara k'a di an ka cɛdenw ma kunun jamanakuntigi ye bilasirali k'u la bilasirali min na a ko bɛɛ ni jɔse don jamanajɔ la olu ka se ka taa ntola ɲuman tan ka Mali kunkɔrɔta o fana y'olu ka kɛlɛ marifa y'u bolo wa ko malidenw jigi bɛ u kan an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la an y'a fɔ ten kiri ani wɔyɔ bɛ sirakɔrɔ ɲare ani tigedokaw ni ɲɔgɔn cɛ ko in bɛ ɲini ka kɛ dabalibanko ye a ɲininen don jamana faamaw fɛ u k'u dabila kuma nin nɔ sabula jalaki bolokɔni sinin don kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ mɛrɛ dɔw la ko in kɔnɔna la kunungo
ntegedo nyaare sirakorokaw min ye sirakoro nyaare ye olu kɔni ka maa dɔw tun welela kati tribunal la nga dugu maaw nisɔngoya kojugu tara fane ni banene fanga boyana kosɛbɛ minnu na olu y'a jira k'a fɔ bin bɛ ka kɛ olu kan ko plainte mana don ntegedokaw kan olu ti lamɛn nka plainte mana don olu sirakoro nyaarekaw kan boli bi kɛ ka t'o di olu ma k'u ti jɛ ni a ye cogo si la ɛlɛn n'u ka fɔ la yɔrɔ nin ye olu ta ye olu de ye maa dɔw sigi olu y'u ka kuma ye wulikajɔw bɛ sen na an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ ninnu ye sinsinberew ye an bɛna caman bila minnu cɛ ma sisan dali na waati min na aw sigilen don ka an ma kɔnɔ k'an bɛna mɛn ni mɛn fɔ aw ye a bɛna olu lamɛn sisan. tabarikala yan de renouveau soba ya nya fo aw nyana ni ya me groupe renouveau abe talike kuna foni disra bela jele la ko lu fara nyanga ninga ikado khalifa o barabaw la munu nya do ninga do na kare halibi nu be ka nyini ka do fara donya kan o lu fara le do nyonka me talike indicateur du renouveau ye sebeni ke gafeye ni ya me journal quotidien ale bi bo dien dongo ikado chedo mblalindo kama musobaw ni cheba chamambo la munu mi na foni fon fe mege mali kono lu ba sebel la kika kono ka jeya ninga nogo bela jele bo ala wasa mamunu be ni olu be fe ka ikibaro ya doni sebeni nasraw yo lu ko kalanka do muni mu me jamana kono mu mena ke fana o wo be sababu ye munu yere fana ma fe ka chake daw ni yoro ka lako don ko sebe obise ku fanga fara minye indicateur ma nyemo ta kan wasa ka se ka ka bara daw ni ketaw ni chika on ko lu la se ni ngolu lako don ko sebe ku yakuba ya baraw be ke indicateur de renouveau na la jien dongo radio be aw fana ka bla la 98.1 o be radio renouveau FM ko fo koroye munum be ni uba fe halisi na telia kono mume jamana kono ko kibaro ya ume ani ninga klaku nisodia o abifo mi mako kaseka tegere doni dongli ani kuna funi ni blasral ni ladamuni ni o divertissement information sensibilisation oluni adamanda atase auka kibaro ya ulakudo ani fon fenye jamana josra bawye kaseka olu babu sigi olu kan wati ni wati ikado olu baro bige renouveau FM sanfe awye television bidda okan no e renouveau télé o mimbe mali décodeur ni jienta bela jele safe bi mana ke fa on fa e bise ka renouveau télé laje isako ani dungola wati be o bise ka ke télévision la mana ke décodeur fa on fenye kata se bololo kanama ina fo aw munun fle mali ko kan wati na naw bala kan njem kan laje ka do ame directement mala ni wati nyere la tigitigi o kama avant la soro renouveau ka page kan no renouveau FM ni TV dongodo wati be jem ka be kono o ninye an zigile sisa dani no o munu ngarsege duna groupe renouveau ka kuna funu na akra sebeni sira ni lameni ni lajeli siraye o boalma bololo kanala ka ulado ne akafo amina andabla femu na bio folobe talike mali ale ni rishi ni nyanche kunye kanana anya fote ko ingoni nokobe nyinga bo ala doni pmato dlone fengele minasa oye Wagner de Doa, Wagner de Te, note irisi te malila o kuma koni mpana, yera kafo irisi ka ube malila wa machama ere fana ha, mi metalike, malibe mi nofe, jemani mali ere konna la biyo, ni farafina o ye kafo, yala irisi ka, bolo fara munumbe aunga jamana kono. Kenyere yella kana jekulu de donga walima adonga bo tegedi nyama kele do ni malini irisi yere ka jamana famo laki ka yere ye mun kele do ka ka chedum bla je nyonya yere kadra kono kana malila samasmali de bo no fe nga mimugo mogo kama na okola oye ni zanyi pan ko tigizama pan pango flabeki ma wajibi mamunu be ni olu ya tamo ke ali ni olu da ya moriale do no olu de biseka abeli hakidi mauma olu koni mauba afeka minfo olu tala ko fo o jema bi tafo uluko ni miboka galontigia o nga malaba me jamana famo da o ye kafo Wagner tem malikono konga ko irisi kaube malikono ka mirisini maliche mimbe aoye jenyoanya ere flabe jamana ni nyanche ko ode nasra ko nido o nga ni ye jema ko apma ula me francina je obilama ni anana ni irisi amitaka bo ma o madali nga uko ni mbonu dalu soro dongo ka fo ko Wagner la kika ere de be mali kono ko sika fo kura ko na jate minen note ko luka chedewni Wagner mercenaire na seka jenyo nyake anga jamana kono ni be mai nga uko ni bala ka fo luka bara ube to sena halibi mali la deme na strategie oluko nala ko kanala mali ni irisi che sira be ka ko ka sebe koro je wasira ni meka tama sisa ko sebe
misaliya ye an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ cidenw ka taa lasigiden min yɛrɛ kura dɔ sugandira Mali cogoya la u bɛna taa Irisi wa irisikaw ka lasigiden bɛ Mali la yan nɔ o bisimilala an ka ministre ɲɛma fɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye kumaw bolila fɛn mun kan kosɛbɛ o ye i k'a dɔn jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a jɛɲɔgɔnya siraw ni dɛmɛɲɔgɔnya siraw bɛ se ka kɛ hukumu kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛnw kɔnɔna la ani wulikajɔ jumɛnw bɛ sen na ani fɛn min donnen don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni maa tɛ a biyɛ kɔnɔko dɔn fɔlɔ u yɛrɛ dama mun b'a dɔn daw bolila Mali kɔni ni Irisi cɛ o ko ɲɛw kan kosɛbɛ i n'a fɔ anw ye kibaruyaw sɔrɔ cogoya min na n'an bɔra ye yan'an ka bɔ jamana sanfɛ kibaruyaw la k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ b'a la ka kɛ i n'a fɔ layidu minnu taara baaraw daminɛ la jamana kuntigi fɛ k'a fɔ a b'a ka musaka fan dɔ bila k'o kɛ dɛmɛ nasira ye ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma ɛlɛ ni min ye maliden bɛɛ ka nila hinɛ mugan tɛ se ka di bɛɛ ma nka fɛn dɔ bɛ se ka kɛ mara kɔnɔ dugu kɔnɔ walima buguda la duguden bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ min na jatew y'a jira k'a fɔ o belebele dɔ ye ka jibon do soni an ka maaw ye jiko gɛlɛya bɛ maa mun na sabula Mali yɔrɔw bɛ bi hali bi ni a ka bi i k'a dɔn k'a fɔ ka koli ji ɲuman sɔrɔ o ye gɛlɛya ye kuma tɛ ji sanuma eau potable ma dɔw bɛ min kɔ la hali kɔ la ji sɔrɔli ka gɛlɛ dɔw ma fini koli ka gɛlɛ dɔw ma o kuma sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔw sigira sen kan minnu na a baaraw ɲɛmaaya dira min ye Colonel Bajalo ale ye jɛkulu dɔ fara a yɛrɛ kan olu bɛ jateminɛw kɛ ni sigida ɲɛmɔgɔw ka yamaruyaw ye yɔrɔ minnu bɛ ni jiko gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ ka wuli ka jɔw kɛ o kama Mali marabolo ka jɔ a bi ni forajiw ma sin yɔrɔ dɔw la ka fara o kan min ye balo darɔ dumuni don fɛ maa tɛ se ka maa balo d'a ma fo ka taa ban nka min maa bɛ gɛlɛya kɔnɔ minnu bɛ se ka di o jateminɛw kɛra an yɛrɛ ye wuli ka jɔ caman kɛ wa kunna sini an yɛrɛ seriyaw kɛ dugu caman na minnu garisɛgɛ donna foraji ni balo la an bɛ waati min na i ko bi foraji ji min dira a bɛ taa 97 n'a kun ka fɛn na balo ka fara tulu kan ni musaka minnu bɛ di ka maaw dɛmɛ a fanga ka bon kosɛbɛ maa caman y'i ka nisɔndiya jira a baara ninnu na min ye k'a dɔn n'an bɔra yen an bɛ na an y'a fɔ ten jamana faamaw ye hakilina dɔ ta kosa in na ne o bɛ tali kɛ forobaca ko ɲɛw la an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ bi ni gɛlɛya bɛ maaw kan o ye baara ko gɛlɛya dɔ fana ye sabula maa caman bɛ bi minnu y'a jira ko ni i kɔni ye kalan kɛ ka tila kɔnkuru yɛrɛ kɛli fɔlɔ o ye baara ye o kuma i tɛna se k'i yɛrɛ don baara la a ka kan jamana ka ɲɔgɔn danw labɛn minnu na u bɛ maaw ta k'u don forobacaw la san caman kɛra san o san maa hakɛ min bɛ ta o fanga ka jɔ an kosɛbɛ n'a fɔra baara bɛ ɲini ko maaw kana kɔnkuru kɛ maa 20 kɔ olu bɛna u ka sɛbɛn don olu bɛ fɛ ka baara ɲini nka maa tata tɛ tɛmɛ maa 22 kan o ye fɛn ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ kunkolo 3 bafula 1 bafula laban bɛ fara a bɔr'o la fɔ k'a kɛ kɔnkuru yɛrɛ kɛli jɔra pewu ka sabu kɛ gɛlɛyaw ye kuma a yɛrɛ k'a fɔ fonction publique baaraw bɛna kun don nka dɔ farali mun kɛra maaw taali la sɛgɛnna fiɲɛbɔ kan n'o ye l'âge à la retraite ye o kuma ko hakɛ ɲɔgɔnna fana bɛna fara maa minnu bɛ yen n'olu ye diplôme tigiw ye yɛlɛ ni u ka siw kana tɛmɛ o kɔni hakilina in taara an ka jamana faamaw fɛ maliden caman ye hakilina in kanu Yusuf Kulubali ale ye ɲinini dɔw k'an y'a ko kan an k'a lajɛ. San 2020 kɔnɔna na maa ta ma se ka kɛ k'a sababuya kɛ coronavirus ye san 2021 maa ta o ɲɔgɔndanw yɛrɛ bɛna kɛ fo san 2022 janvier kɔnɔna la o de la minnu si kun tɛmɛna san 2020 ani san 2021 kɔnɔna na olu kɔni sen bɛna bɔ ni ɲɔgɔndan in na misali la i n'a fɔ catégorie A mɔgɔw minnu si sera san 40 ma walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko la ale ni ka hakɛ kelen di bɛɛ lajɛlen ma gouvernement kɔni bɛ fɛ ka san 3 fara si min dan sigilen don kan walasa maa minnu si kun sera ni ka sababuya kɛ maa ta waliyabaliya ye olu si tɛmɛna olu bɛ se ka u sen don nin ko in na ka kɛ ni lafasalitɔnw ka wulikajɔw ye san 2018 kɔnɔna la Mali gouvernement kɔni sɔnna ka san 3 fara baarabila san kan walasa ka nin waleya ninnu ni an ka jamana sariyaw bɛn ale ni dɔbɔli min bɛna kɛ maa tata la k'o sababuya kɛ san 3 farali ye baarabilali si kan fo ka taa se ka baara fɛɛrɛw bila sen kan minnu yɛrɛ ni jamana ka maataw bɛ bɛn ɲɔgɔn ma a nafa ka bon kosɛbɛ ka nin lakilenin kɛ. Yusuf Kulubali renouveau don kibaru kɔnɔ o ko yɛrɛ kanna la yɛrɛ k'a fɔ funɛngɛni caman bɛ yen
si tɛmɛli baara ko gɛlɛya dekun fɔlɔ b'olu kan sabula minnu bɛ san caman yɛrɛ kɛ munumunu na lɔgɔlisow la kɔfɛ fana n'a fɔra ko i nan'i sigi kalan tɛ caman si yɛrɛ bɛ birindi fɔlɔ k'i to Mali sanfɛ kalanso la n'o ye université sabula jate yɛrɛ t'o san hakɛ la bilen maa si tɛ Mali kɔnɔ bi min bɛ se k'a fɔ ko université ye san ye nin san hakɛ sabula diplôme min bɛ kɛ san 3 diplôme i bɛ san 7 k'o nɔ la k'a sɔrɔ hali n'i ma redoubler o fana kɛlen don gɛlɛyaba ye Mali faamaw dɛsɛlen kolokoto co ka min ɲɛnabɔ fanga fɛn o fɛn nana bi ministre fɛn o fɛn kɛra l'enseignement supérieur ye président fɛn o fɛn nana a bɛɛ lajɛlen ye kuma dumani ni hohaho kɛ ka taa n'a yɛrɛ nka maa si ma se ka ɲɛ sɔrɔ bi Mali université kala hakɛ sa hakɛ ɲɛnabɔli cogoya la i b'a sɔrɔ minnu bɛ salon kalan na salon sa kalan olu examen b'a la ka kɛ ɲinan sa kɔnɔ i b'a ye lɔgɔliden bɛ se ka san 7 kɛ a nɔ la ten k'a sɔrɔ hali a ma redoubler kuma k'a sabu kɛ kun tɛ ko la ni ko an dɛsɛlen k'a ɲɛnabɔ walima hohaho nin mɛ an yɛrɛ arranger sanfɛ kalanso professeur bɛɛ lajɛlen bilama ɲɛsinen don université privée ma ka hohaho damanda kɛlen Mali université an bɛ don min na i ko bi n'a kuma fɔra a bɛ jamana faamaw tɔɔrɔ a kun ye a k'u tɔɔrɔ u k'a kala don a ko la wa n'i ye Mali université ni université wɛrɛw da farafinna i b'a ye k'a fɔ kuma caman na Mali ta ye kumasuluko ye a ma sɔrɔla k'a fɔ jamana faamaw dɛsɛlen don k'a ko ɲɛnabɔ ni i k'a dɔn wulikajɔ ma kɛ a la a bɛna kɛ gɛlɛya ye min bɛ jamana segin a sen sabara kɔnɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen minnu y'u ka nisɔndiya jira ni dɔ farali ye i k'a dɔn san hakɛw kan u bɛ se ka concours kɛ cogo min na Bakari Sidibe ale ye wulikajɔ kɛ an k'a lajɛ an b'u u fo o waleya in na ka d'a kan n'i y'a lajɛ Mali jamana yɛrɛ n'i y'a kɛmɛ sara o kɛmɛ sara sifinnakaw bɛ taa fo 70 la wa n'i tilala k'o 70 in fɛnɛ lajɛ mun bɛ baara sɔrɔ a la n'i ye 70 in sigi ɲɔgɔnma 100 mun bɛ baara sɔrɔ a la san o san a ti bɛrɛ bɔ n'i y'a lajɛ basigibaliyaw ni fɛn caman bɛ jamana kɔnɔ ka sabu kɛ baarantanya ye donc ni fɛɛrɛ mun kan ka se ka to sifinw ka baara sɔrɔ ni dɔ farala baarabilalaw ka baara waati kan o b'a to sifinnaka caman ti don donc kɔrɔlenw bɛ yen olu ma don kura wɛrɛw bɛna fara a kan donc aw bɛ fara ɲɔgɔn kan baara ti jamana kɔnɔ o de la an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka nin waleya in na nka ka tila ka weleweleda k'u ye san 3 kura mun farala kan o bɛna to minnu kun bɔlen don nin fonction publique donni na san 3 wɛrɛ farala kan walasa u ka se ka u kunkan bɔ ni u ye garisɛgɛ sɔrɔ u ka se ka don fonction publique la san 3 mun farala kana kɛ san 3 fu ye maa minnu kun si tɛmɛna olu ka se ka a bénéficier n'o bɛ k'a tɔnɔ bɔ tabarikala k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara tɛ jamana kɔnɔ baara bɛ nka hali ni kɔnkuru kelen min fana kɛra mana se ni maa 20 min ta i b'a sɔrɔ maa 10 ni kɔ o bɛɛ ye maa minnu bolo b'a baara la ani sebatigi olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn wele k'u ka maaw ka numéro di u b'olu numéro la passer ten fo jaabi bɔ dɔ i bɛ taa maa dɔw passelen sɔrɔ kabi ala y'u da u ma dossier yɛrɛ déposer concours la nin bɛɛ kɛ ye ko ye min bɛ ka Mali dugumamaw tigɛ Mali mara cogoya la kabi san caman jamana faama minnu bɛ bi n'u sera ka ɲɛ sɔrɔ o la n'u fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ o la i k'a dɔn k'a fɔ u ka o dɛsɛ o na fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn sabula bi kɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ko lakana ka sabati lakanabaliyaw ju ye fɛn mun ye ni olu ma traité k'olu labɛn Mali ɲɛna k'a tilara an ma tila jateminɛ la sabula denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ bi n'u tɛ baara la fa ni ba jigi ye u ye n'a yɛrɛ k'a fɔ fa balo tɛ du kɔnɔ den min bɛ du kɔnɔ ale bɛ wuli ka ko dɔ kɛ dɔ ye o kɔli la a ɲini sira ɲuman ni ma sɔrɔ la a bɛ ɲini sira jugu waasa ka taa sɔrɔ dɔ kɛ halan filɛ ni 31 min ɲɛkɔrɔ jatew y'a yira k'a fɔ kamalenni fɛn o fɛn b'a fɛ k'a ka 31 tɛmɛ ni hɛrɛ ye ni o bɛ fɛ k'i yɛrɛ ni kɔrɔsiɲɛ ka hali 1000 2000 ɲini ka di jɛɲɔgɔn npogotigiw ma ni gɛlɛyara ko wari tɛ yen sira wɛrɛw bɛ ta ka taa ɲini o kama 31 ɲɛkɔrɔ bɔsintigi la fanga bɛ bonya wa a bɛ maa caman don bamanciya la k'a sabu kɛ ɲiniko juguw b'a la o kuma ni sɔrɔ tɛ bolo la diyagoya dɔw fana bɛ wuli k'u bila diyagoya ɲinini kan ni ka bɔsi dɔw la dɔw yɛrɛ fana ta ye nandankolonya ye o kama
masa munnu be ni u denw bɛ ŋaɲa na u ɲɛkɔrɔ u ti foyi kɛ nga dugu ma jɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ da ka suna sufɛ u bɛ wuli 4 heures y'u don kuma ye i t'a dɔn i den bɛ fɛn min na dugu kɔnɔ wa i bɛ bali min na k'a fɔ dɔw ye sirada maaw ye ko maaw minɛna i bɛ bali k'i den cogoya la a bɛɛ lajɛlen ye nin ye o kuma ni Mali ma lajɛ an ɲɛna an bɛ nin hohaho min na Faransi y'a don da Irisi y'a don da Mali den yɛrɛ y'a don cogo di fɔ fɛɛrɛ de ka kɛ o la n'o tɛ n'an tora ta fɛn bɛ yɛlɛnna ɲi tɛ fɛn min da sanga kɛra 42 ye an y'a fɔ ko dugukolo ko fana Mali la n'o fana ma dɔ jɛ o fana bɛna kɛ 3e guerre mondiale ye diɲɛ bunakun kan Ala ma an kisira ma Sirakɔrɔ Ɲare ani Ntigedokaw jatew y'a yira u ka fɔ la Sirakɔrɔkaw ko olu de ye sigiyɔrɔ di Ntigedo Ɲarekaw ma ko nka maa dɔ taalen olu ka dugukolo hectare 400 n'a kunkanfɛ o fana sɛbɛn bɔ la n'a yɛrɛ cogoya ye ka o di kuma ciyalen don Ntigedo Sirakɔrɔ Ɲare dugutigilakaw ko u ti jɛ n'a ye bi u ti jɛ n'a ye sini o kɛlɛ fana bɛ min ye bornu mana tura a bɛ taa bɔ k'a dɔn u kɔni gɛlɛn don ka jalaki bolokɔni si Mali kiri bilama la ko n'u ma u tulo don kumaw la ka Sirakɔrɔkaw lamɛn ka kuma in dɔn fɛn min yɛrɛ b'a jukɔrɔ k'u laban bɛ kiri tigɛ kiri min na fili belebele bɛna bɔ a la ni a ko bɛna kɛ baara ye kunungo u wele kun bilara Sirakɔrɔ ka maa 3 ma Kati tribunal la kiri yɛrɛ ma se ka kɛ u ma lamɛn ka sabu kɛ cɛkɔrɔbaw sijɛw olu de bɔra ko hali n'u kunkolo bɛ to a da fɛ ka taa fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye Kati tribunal la a ko wusulen don a yira k'a fɔ Kati préfet ale ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin Jalakɔrɔji maire masiya caman ko ka ko in lajɛ ɲɛma jɔlen na ko nka ko hali bi n'a ka bi ko o ko a mago tɛ o sɛbɛnw na an ye kibaruya mun sɔrɔ bi ni Ala ma baasi kɛ an na maire yɛrɛ lamɛn a ko kan waasa ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ko kɔni gɛlɛyalen don jamana faamaw k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la a ko la waasa balaw kana bɔ kow kɔnɔ Fanta Samota kibaruya kunfɔlɔw ye nin ye an ka chauffeur b'an lajɛ kosɛbɛ Kati Falajɛ place la min ye Gwandufa n'u k'a ma Gwanfo fana bɛ jɛmukan in lajɛ an ma ɲinɛ n'a ka denbaya kɔ kow ni ce u b'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka Kati Falajɛ siraw kan ko syndicat fana ni sɔgɔma an bɛ bi taa bila yan fɔlɔ don kibaru ta ko fɔlɔ ale de bɛ ɲɔngiri ni yɔrɔ la kunnafoni tɔ caman bɛ kɔfɛ ka na ni sanga kɔnɔna la an bɛ fulakɛ bisimila Sori Ibrahim Diallo ko tani ka segin bɛ cogo di bi an ka sira kanaw la an ka nɛgɛ karafetigi Makan Jakite Makenzi a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira